an b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ jumadɔya la avril kalo tile 22 san 2000 ni 22 kɔnɔna la an ka 3 minutes info kɔnɔna la masala min b'an bolo ka dɔn ma bi o tɛ dɔwɛrɛ ye bi an bɛna kuma furu de kan précisément muso minnu kɔni bɛ mɛn u faso la kosɛbɛ ka sɔrɔ u ma furu jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko généralement ko muso minnu kɔni bɛ mɛn u faso la ka sɔrɔ u ma furu dɔw y'a yira k'a fɔ ko o nɔ kɔni bɛ u baw la barisa ko an baw olu kɔni ye an ka image ye minɛ maa ba mana kɛ mɔgɔ sugu min ye a bɛ fɔ ko den yɛrɛ bɛ kɛ o kelen kɔni fana ye an y'a jateminɛ k'a fɔ fana ko an ba ninnu dɔw bɛ yen nɔ u ka farin o ye farinya dan ye dɔw tɛ an faw bonya cogo si la bonya kɔni kuma t'a la dɔw yɛrɛ bɛ se ka u cɛw bugɔ o kɔnɔna la an sera an balaka dɔ ma ale kɔni si bɛ taa san 28 bonya o la a kɔrɔw bɛ yen nɔ olu bɛ 30 kɔnɔ ka taga ninnu si de bɛɛ lajɛlen ni si kɔni ma furu sɔrɔ barisa a fɔra ko u ba ka farin ko o ye farinya dan ye o kɔnɔna la musomanin ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bolo c'est pas parce que i bamuso ka farin i ba t'i fa bonya ko b'a yira k'a fɔ ko e yɛrɛ fana bɛ kɛ o mɔgɔ sugu kelen ye an ka bamanan an ka laadakɔrɔ kɔni kɔnɔ la fana u b'a yira k'a fɔ ko musomanin min kɔni ba kɔni mana farinya ko o kɔni muso kelen kɔni maa tɛ o denmuso furu ko barisa bɛɛ b'a fɔ ba kɔni ye min ye a denw yɛrɛ kɔni bɛ k'o ye tubabuw yɛrɛ ka kuma la ko telle mère telle fille ko ni cɛ kɔni bɛ na ko a bɛ a muso furu a bɛ ɲininkali kɛ togo dɔw la n'o ye muso yɛrɛ kɔni bɛ quartier kɔni kɔnɔna la a bɛ sigidala mɔgɔw ɲininka yalima den kɔni bɛ cogo sugu jumɛn na ale bɛ fɛ ka muso min furu famille sugu jumɛn de don u ka mɔgɔw ye maa sugu jumɛnw ye o kɔnɔna la ɲininkali ninnu de b'a to cɛ caman b'a dɔn k'a fɔ ko k'ale bɛna ni muso min furu ko o ba ka farin cogo sugu bɛɛ la o dun b'a yira k'a fɔ fana ko ni ba ka farin ko den fana ka farin o kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o de ye k'a ye k'a fɔ tiɲɛ don maa caman kɔni bɛ généralement muso caman kɔni bɛ u baw image de kɔni ta mais yalima est ce que o fana fana tɛ situation ye min bɛ dɔw fana marginaliser wa barisa maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ u t'u ba jogo ta cogo si la furu ka d'u ye u tɛ furu sɔrɔ la u mɛnnen don u faso la a bɛ yira k'a fɔ ko n'i ko muso k'i ko bonya i ko sabali i ko muɲu an ye maa dɔw fana ɲininka olu y'a yira k'a fɔ fana ko furu kɔni fana tɛ dɔwɛrɛ ye ko muso ka muɲu ka sabali ka ko to a cɛ ta la ni maa min kɔni ma se ka o de kɔni sabati o de b'a yira k'a fɔ ko e tɛ muso furuta ye wa e dɔw yɛrɛ kɔni fana tɛ den furutaw ye o ye situation ye min bɛ ka maa caman kɔni sɛgɛn kosɛbɛ an b'a ɲini aw fɛ k'a fɔ ko furu kɔni tɛ dorokiba ye ko n'a y'i diya i b'a don wagati min n'a y'i diya i b'a bɔ o tuma o kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka jateminɛli kɛ kosɛbɛ i bɛna muso min furu i k'a somɔgɔw jateminɛ k'a dɔn a bɛ ka bɔ du min kɔnɔ o b'a to i bɛ kisi fɛn caman tɔɔrɔ ma lase min tun b'an bolo ka d'aw ma bi o ye nin ye